An balima joliba jabarani filɛbaw an ka foli ni tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma nin wagati in na aw ni ɲankuma aw bisimila aw kunnafoni sɛbɛnw lakalili kɛnɛ kan limanaw ni ladala jɛmukan ye an fɛ yan nɔ min bɛ lase aw ma don o don ka taa ntɛnɛn fo ka se jumadon ma nin wagati mana se an bɛ kɛnɛ kan sanga 30 ɲɔgɔnna gafe minnu bɛ sɛbɛn an balima kunnafonidilaw fɛ ka se ka o lakale aw ye o kɔnɔna la walasa bi ye araba ye utukalo tile 31 san 2022 fila kuma b'aw fo ka wale ɲɔgɔn dɔn an minnu fana bɛ k'an lamɛn arajo joliba sanfɛ ani an minnu bɛ k'an filɛ an ka bɔlɔlɔw kan an b'aw fo ka wale ɲɔgɔn dɔn limanaw gafew bɛ yan nɔ an bɛna lajɛ ka minnu lakale aw ye nka an b'an da don a la bakurunba damadɔw la ka sɔrɔ k'a tɔ walawala aw ye gafe minnu bɛ yan nouvelle horizon bɛ yan nɔ ale ka bakurunbaw la a ko min ye bamacima kɔrɔw ye n'o ye MNLA maaw ye ko olu kɔni bɛ dalayini baaraw de la nin wagati ninnu na ka ɲɛsin jamana ma wa ko laɲini min tun b'u bolo ka kɔn bi ye n'o de ye jamana yɛrɛ tilali ye u ta fan ka di u ma ko hakilila halisa a bɛ o la nouvelle horizon de y'a kuma fɔ an bɛna lakale aw ye min ye kalanta ye a jarala k'a fɔ minisiriso min bɛ yen n'o b'an ka kalanko kunna ale ye kibaruya di k'a fɔ ko ɲina kalanta a bolodalen don ka bila septembre kalo tile 16 natɔ in na min ye lakɔli karamɔgɔw ka lafasali kuru dɔ bɛ yen u k'a ma ko SNEC ale y'a jira k'a fɔ ko nin tɛ waati ɲuman ye ko minisiriso in kɔni y'a kuma fɔ nka a tɛna kɛ olu kɔni ta ye o mana bɔ yen le soir de Bamako bɛ yan nɔ soir de Bamako y'a jira k'a fɔ kalanko nasiraw la fana kɛnɛya kalanso dɔw bɛ yen a bɛ se 8 ɲɔgɔnna ma k'olu yamaruyalen tɛ ka min ye kalanso u ka daw yɛlɛ Mali kɔnɔna la yan ko wa sanfɛ kalanso minisiriso a ye kangari da denmansaw ye n'i bɛ fɛ ka t'i den don kalanyɔrɔ la n'o ye kɛnɛya kalanso ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛnyɛrɛyew de ko don ko i ka sɛgɛsɛgɛ joona sanko ɲina kalanso 8 ɲɔgɔnna bɛ yen olu yamaruyalen tɛ an bɛna an da don o la sisan min ye bamaci wale tigilamaw ye olu kɔni bɛ yɛrɛ ɲini bolo kan nin waati in na soir de Bamako ka fɔ la limanaw bamaci jɛkulu minnu bɛ yen n'an k'u ma ko Daesh ko Mali finitigiw ye tasuma wuli u kan o kɛra T-Site ale mara la ko maa 44 ɲɔgɔnna o kɔni ni tora o la n'o ye bamacimaw ye an bɛna o lakale aw ye o mana bɔ yen nɔ les échos welewele ale fana b'an bolo kɔrɔ limanaw écho y'a jira k'a fɔ an ka dubaw kɔnɔna la bi i b'a sɔrɔ ni dutigi kɔni tanaya ka ban walima ni dutigi min bɛ yen ni se b'a ye i b'a sɔrɔ a kɔfɛ n'a tanyana min ye a kɔfɛmaw ye a denw walima ni sinamuso ma denw don i b'a sɔrɔ olu ni ɲɔgɔn cɛ limanaw gɛlɛyaw bɛna tiɲɛ ko nasiraw la écho y'a jira k'a fɔ ko a sera dutigi minnu bɛ yen ni setigiw don ayiwa ni fatura k'a sɔrɔ nin fɛn b'i kɔ i k'a lajɛ i ka se ka sɛbɛnni kɛ ka bila min bɛ se ka denw fara ka bɔ ɲɔgɔn na tiɲɛ ko nasiraw la u k'a ma ko testament écho ye o kuma fɔ an bɛna o lakale aw ye l'indépendant fana bɛ yan limanaw l'indépendant y'a jira k'a fɔ dolo dɔnba min bɛ yen n'o k'a ma ko Musa Fɔnba Musa Fɔnba ye san 2023 a y'i da don a kibaruyaw la min ni min bɛ yen ni maaw bɛ se k'u sigi n'a ye dɔnni yɛrɛ la Musa Fɔnba a y'o ɲɛfɔliw kɛ yanni don min na yɛrɛ a bɛna i da don a kunkun na ɲɛɲɛw la l'indépendant y'o kuma fɔ an bɛ sɔrɔ ka fasiri lakalili kuncɛ ni le canard déchaîné ko an ka douane limanaw douane sera ka miliyari 47 ɲɔgɔnna u sera k'o fara ɲɔgɔn kan juillet kalo tɛmɛnen in na o kɔni kibaruya dumanba ye kosɛbɛ an ka douane ka baara taabolo la ko minisiri dɔ fana bɛ yen n'o ye ayiwa colonel Asimi Goyita ka minisiri dɔ ye a bɛ n'a fɔ ale tɔgɔ bɛ yurugu dɔ la nafolo dɔ min ni ayiwa a y'o di a yɛrɛ kɛrɛfɛmaw ma an bɛna o fana lakale aw ye sisan canard déchaîné kɔnɔna la limanaw nin ye kunnafoniw la bakurunbaw ye an bɛ don a kɔnɔna la ka walawala min ye nouvelle horizon ye ale kumana nouvelle horizon y'a jira k'a fɔ min ye bamaci ma kɔrɔw ye n'o ye mouvement national de libération de l'Azawad minnu bɛ yen ni olu kalenkan de ye ko fo u ka hakɛw ka di u ma jamana yɛrɛ tilali waati dɔ la o de tun y'u ka hakilila ye a jarala k'a fɔ mouvement national de libération de l'Azawad n'u kama ko MNLA u ye u ka jɛrɛba dɔ kɛ n'u kama congrès o kɛra Kidalikaw fɛ yen nɔ utukalo tile 27 ana tile 29 tɛmɛnen a jarala k'a fɔ u ka jɛrɛ in kɛnɛ kan jamana o kuma dɔw bɔr'u da kuma minnu bɛ yen ni a bɛ se ka kɛ dalayini yɛrɛ ka ɲɛsin jamana denw ma ani jamana marabaaw ma n'i ye jateminɛ kɛ laɲini min b'u bolo bi n'o ye MNLA maaw ye u bɛ fɛ ka jɛkulu fɛn fɛn bɛ yen ni ayiwa e bɛ fɛ de ka fara MNLA kan u kɛlen don ka wele bila bɛɛ ma bɛɛ ka se ka fara ɲɔgɔn kan u yɛrɛ ko min ma ko kelenya
a jarala k'a fɔ sema b'o la coordination du mouvement de l'Azawad ani jɛkulu fɛn fɛn bɛ yen ni olu da bɛ bɛn ka sɛbɛn lawaleliko la u ye wele bila a bɛɛ lajɛlen ma nouvelle horizon ka fɔ la limanaw ni kow taabolo lajɛ bamancima kɔrɔw n'o ye rebelle kɔrɔw ye a bɛ n'a fɔ u delimako u bɛ fɛ k'a daminɛ kokura o tɛ dɔwɛrɛ ye Mali yɛrɛ bɛ se ka tila cogo min na ani kuma bɛɛ dalaɲini walew ka ɲɛsin jamana ma n'o de ye u ka hakɛw ka diw ma limanaw yɔrɔ ni maaw hakili b'a la Azawad ko kuma min n'o bɛ ka fɔ kuma kelen de bɔra ni bamancima kɔrɔ ninnu da an bɛ waati min na ko sisan min ye ni accord pour la paix min n'o ye bɛnkan sɛbɛn ye min bolonɔ bilala a daminɛna kabi Wagadugu ka na Algérie ka na laban Mali la yan nɔ ayiwa bɛnkan sɛbɛn min bɛ yen n'ale bolonɔ bilala ayiwa san 7 bi an b'o de la nka bamancima kɔrɔw y'a jira k'a fɔ ko bɛnkan sɛbɛn in a kɔni kɛn bɛ i b'a fɔ ko forokolankolo a tɛ ka se ka lawaleya bɛnkan sɛbɛn in yɔrɔ ni maaw hakili b'a la san 2015 de a bolonɔ bilala bamancima kɔrɔw ani Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛ ka taa se diɲɛma ma bɛɛ da kun b'a la MNLA ka jɛrɛ congrès min kɛra o dongo Kidalikaw fɛ yen u y'u da don a la u y'a jira k'a fɔ ko olu MNLA ani SEMA u ye jateminɛ min kɛ bi o ye k'a fɔ ko ayiwa min ye bɛnkan sɛbɛn in ye a bɛ n'a fɔ a kɔni kɛn bɛ fɛn de ye fɛn min bɛ yen ni forokolankolo don hali k'a fɔ jamanadenw ye ko nafa yɛrɛ t'a la bilen an bɛ don min na ko bi yɔrɔ bɛnkan sɛbɛn min yɛrɛ filɛ nin ni a lawaleyali kɛlen don baara ye bi diɲɛ Keleya tɔnba n'o ye ONU ye ale tun ye bamancima kɔrɔ dɔw ɲangi waati dɔw la k'a fɔ ko olu de bɛ ka tanamako kɛ ka ɲɛsin ni bɛnkan sɛbɛn in ma an bɛ don min na ko bi SEMA ni MNLA ayiwa a bɛ n'a fɔ olu bɛ ka wuli u delimakɔrɔ la u ye kɔngɔ k'a fɔ ko ni bɛnkan sɛbɛn in n'a ma ɲɛ k'a tɛ lawaleya ko ayiwa kun kɔni tɛ a la hali a kuma yɛrɛ ka fɔ bilen limanaw ni jateminɛ kɛ MNLA yɔrɔ san 2012 ka n'a bila bi la jɛkulu kelen min bɛ yen n'ale tun kalenka don ko Mali ka tila 2 ye o de ye MNLA ye an bɛ don min na ko bi o MNLA kelen a wulilen don a delimakɔrɔw la sabu jateminɛkɛla dɔw bɛ yen i n'a fɔ Ama Sise ale ye ayiwa politiki dɔnbagana ani ɲɛtaa baaraw dɔnbaga don kosɛbɛ ale y'a jira k'a fɔ ko MNLA furadama olu laɲini foyi t'u bolo ni Mali tilali tɛ ko wa ko maliden minnu bɛ yen ni ayiwa MNLA kɛlen don ka jɔ olu ɲɛma ko olu de ta kɛnb'a la kɔlɔlɔ ye sabu MNLA kelenw olu de bɛ jɔyɔrɔbaw la an ka jamana kɔnɔ yan wa jamana kɛmɛ ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ u ye nka o n'a ta o ta jamana bɛ se ka buruja cogo min na ani kuma bɛɛ olu ka hakɛ u kelen ka hakɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ayiwa MNLA laɲini foyi t'a bolo ni nin tɛ jamana ɲɛmɔgɔw ko maa lasɔminen o ye suba ye MNLA ni SEMA ninnu u bɛ ka jɛrɛ minnu kɛ kɔsa in na maa bɛ yɛrɛ ɲininka don nataw la laɲini jumɛn de b'u bolo nin ko siratigɛ ninnu na yan'an ka bɔ nouvelle horizon kɔnɔna la kalanta kuma de bɛ sen na yan nɔ a jarala k'a fɔ min ye kalanta san 2022 ni san 2023 o kuma fɔra minisiriso min bɛ yen n'o b'an ka kalanko kunna ko u bolodalen don ka bila septembre kalo tile 16 natɔ in na min ye lakɔli karamɔgɔw ka jɛkulu dɔ bɛ yen u ka lafasalikulu don u k'a ma ko SNEC ale de y'a jira k'a fɔ ko minisiriso ye nin hakilila min ta ko hakilila ɲuman tɛ wa u ye hakilila in ta k'a kɛ i n'a fɔ kelenna ko de u m'u sara mɔgɔ si la o la sa communiqué min bɛ yen ni o kɛra min ye ntɛnɛn tɛmɛnen utukalo tile 29 ayiwa minisiriso in min bɛ an ka kalanko kunna a ye jamanadenw ladɔnniya k'a fɔ ko san 2022 ni san 2023 kalanta k'o bolodalen don ka bila septembre kalo tile 16 natɔ in na dɔgɔkun 2 dɔrɔn limanaw an bɛ se a ma o kuma fɔlen min ye a kɛra kuma caman ye kosɛbɛ bɛɛ kɔni bɛ ka i ta fɔ a la nka syndicat national de l'éducation et de la culture n'u k'a ma ko SNEC ale ye jalakiba de bi ayiwa minisiriso in kan k'a fɔ a ɲɛna ko a ye nin min kɛ nin ye tiɲɛ yɛrɛ la a min sara mɔgɔ si la SNEC ɲɛmɔgɔ n'o ye Mustafa Gite ale y'a jira k'a fɔ a ye ɲɛfɔli min kɛ nouvelle horizon maaw ye ko minisiriso in a ye nin waati min fɔ nin ye a y'a kibaruya di k'a sɔrɔ ni a min sara lakɔli karamɔgɔw ka lafasalikulu la a min sara lakɔliden somɔgɔw la a min sara hali comité de gestion scolaire n'o ye CGS maaw ye a min sara ninnu si la ko cogo di ko minisiriso bɛ se ka waati kɛrɛnkɛrɛnnen ta k'a fɔ ko kalan bɛ ta nin waati in na k'a sɔrɔ dun limanaw n'a fɔra kalanta bɛ kɛ a musakantan tɛ ko yalima minisiriso in bɛ se ka a sɛbɛntiya k'a fɔ u bɛ se ka lakɔli karamɔgɔ lakɔliden somɔgɔw olu minnu bɛ yen ni baarakɛlaw don fonctionnaires don u bɛ se ka nafolo d'u ma u bɛ se ka u denw ka kalankɛminɛnw san wa walima
ministre so in a bɛ se k'i jɔ lakɔlidenw ka kalankɛminɛnw sanni kɔrɔ wa nin ye ɲininkali damadɔ ye ayiwa SNEC ɲɛmɔgɔ n'o ye Mustafa Gite a ye min k'a yɛrɛ la wa ko bi in na maa bɛ se k'a fɔ yɛrɛ ko septembre kalo tile 16 yɔrɔ o b'a sɔrɔ an bɛ kalo camancɛ la sara ma kɛ fɔlɔ fɛn tɛ bolola k'a fɔ k'i bɛ kalandenw ka min ye u ka kalankɛminɛnw san Mustafa Gite ko ale b'i yɛrɛ ɲininka min na an bɛ samiya yɛrɛ la n'a fɔra k'a fɔ kalan ka ta septembre kalo tile 16 yɔrɔ dɔw bɛ yen ko kalan tɛ se ka da Bamako yan ma n'i taara an ka togoda dɔw la yɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen ma tɛ se ka sira yɛrɛ tɛ jango k'a fɔ k'i bɛ taa kalan kɛ minisiriso in k'a k'a lajɛ a ka segin kɔ nin ko in na n'o tɛ fɔɲɔgɔn b'a ko la dɛ Baba Dambele ale de ye nin fasiri kɛ limanaw an ye nin bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna la n'o bɔra yen nɔ le soir de Bamako bɛ yan nɔ an bɛ don a kɔnɔna la a kumana kalanko siratigɛ kelen na limanaw min ye kalanso sanfɛ kalansow ko don minnu bɛ kɛnɛya kalanw kɛ a bɛɛ lajɛlen kɛnyɛrɛ kalansow ye limanaw o 8 ɲɔgɔnna k'olu yamaruyalen tɛ bilen k'u ka daw yɛlɛ sabu ko u ye sariya sɔsɔ min bɛ tali kɛ utukalo tile 30 tɛmɛnen na an ka sanfɛ kalanso minisiriso n'o ye ministère de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique ale ye kibaruya di k'a fɔ ko ɲɔgɔndan minnu kɛra juillet 22 a yira k'a fɔ ko kalanso dɔw bɛ yen n'o ye kɛnyɛrɛ kalansow ye ayiwa olu tɛgɛ tara ko u tun tɛ sariya kɔnɔ la k'a sɔrɔ dun limanaw sariya min b'an ka jamana kɔnɔ n'u bɛ a yira k'a fɔ ko ayiwa kalanso bɛ yen ne bɛ fɛ ka kɛnyɛrɛ kalanso dayɛlɛ f'i k'i sanga n'o sariya ye n'u kama loi numéro 2012-013 PRM min taara février kalo tile 24 san 2012 a jirala k'a fɔ ko kalanso 8 de bɛ yen kɛnyɛrɛ kalansow don minnu bɛ yen ni olu bɛ kɛnɛya kalan kɛ olu ma u yɛrɛ bila nin sariya in kɔnɔna la u ye sariya in sɔsɔ sabu ko fɛn fɛn ɲinina u fɛ sariya in labatoli la u ma o kɛ a kalanso ninnu tɔgɔw filɛ nin limanaw Institut national de formation de la Croix-Rouge malienne n'u kama INFSSCRM, école de santé Kalajata de Baguineda ESKB, école de santé Ba Aminata Dougouré ESBAD, école des agents de santé et PAS, école de santé Bakari Diakité, ESBAK, école privée de santé de Fana, EPSF, école de santé Mariam Diara, ESMD, ani école de santé univers de santé. Ministre y'a yira k'a fɔ ni kalanso 8 minnu filɛ nin ye yamaruya foyi t'u bolo ka baara kɛ Mali la yan nɔ fo k'u sanga ni sariya ye wa k'u bɛ wele da mana minisiriso in ko k'ale bɛna ayiwa kibaruyaw di jamana denw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalanden somɔgɔw u ka fɛɛrɛ kɛ ayiwa u n'u b'u denw tɔgɔ sɛbɛn kalanso la u ka sɛgɛsɛgɛ n'a sɔrɔla kalanso ninnu jamana kɛlen don ka yamaruya di u ma ko kɔsa in na ɲɔgɔndan min yɛrɛ kɛra a yira k'a fɔ faux diplôme n'o ye diplôme kolon ye o 50 ɲɔgɔnna o de yera kalandenw bolo minnu bɛ yen ni ayiwa u ma yamaruya limanaw lakanabaliya ko siratigɛ la soir de Bamako y'a yira k'a fɔ ko min ye Bamanci wale tigilamaw ye tiɲɛ yɛrɛ la ayiwa Mali finitigiw bɛ ka dankari kɛ u la bi maa min ye fasiri kɛ Laya Jara a ko Mali finitigiw forces armées maliennes tiɲɛ yɛrɛ la u ka sanayɛlɛ ko nkalon foyi t'a la bi a jarala k'a fɔ T-Site mara la ko nin waliya in kɛra ka ɲɛsin Bamanciw ma utukalo tile 29 dɛnɛ tɛmɛnen na kibaruya min bɔra ka bɛn T-Site mara la T-Site ale kɔrɔnfɛnyanfanw fɛ ko Mali finitigiw u ye tasuma wuli Bamanciw ka limanaw a kɛra sababu ye Bamancima minnu bɛ yen n'o olu yɛrɛ bɛ k'u yɛrɛ ɲini bi o de ka ca a kɛra sababu ye Bamancima maa 44 ɲɔgɔnna olu de su tɔmɔtɔmɔna T-Site ale marabolo in kɔnɔna la limanaw nin b'a yira k'a fɔ ko Mali finitigiw u jɔlen don u jɔyɔrɔ la min ye Bamanciw ye ka se k'u daga bɔ Malidenw da la Bamanci jɛkuluba min bɛ yen n'u k'a ma ko Daesh olu de don a jarala k'a fɔ Mali finitigiw ka wulikajɔ min kɛra kɔsa in na ni an ka pankuru minnu bɛ yen n'o olu ka dɛmɛ ye ani kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ dugumana la limanaw u sera ka waleya min kɛ nin ye waleya in a taara wolofɛn na Bamanciw bi na hali ni maa minnu bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ T-Site ale marabolo kɔnɔna la maa dɔ bɛ yɛrɛ ale ye kunnafoni di ale bɛ T-Site mara dɔn kosɛbɛ ale y'a yira k'a fɔ ko bi na Bamanciw de bɛ k'u yɛrɛ ɲini wa u ni maa bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ olu fana bɛ ka u yɛrɛ ɲini minnu bɛ kunnafoni di u ma kɔsa in na yɛrɛ kunnafoni minnu dira k'a fɔ ko jɛkuluba 2 bɛ yen n'o ye GENIM ani EIGS yɔrɔ kuma bɛɛ i b'a sɔrɔ olu bɛ tiɲɔgɔnya kɛ olu ka tiɲɔgɔnya n'o ye kɛlɛw ye bi na dɔw yɛrɛ bɔr'o la ka sababu kɛ Mali finitigiw ye u bɛ ka ayiwa dankari kɛ Bamanciw la T-Site ale marabolo in kɔnɔna la
kunnafoni filɛ nin ye limanaw an ye nin sɔrɔ soir de Bamako kɔnɔ n'an bɔra yen an bɛ don phase de sɛbɛn ECHO kɔnɔna la a kumana limanaw ECHO y'a yira k'a fɔ kuma bɛɛ i b'a ye k'a fɔ an ka dubaw kɔnɔna la min bɛ tali kɛ tiɲɛko kɛlɛ o de bɛ an ka duba caman kɔnɔna la bi o tiɲɛko kɛlɛ min bɛ yen ni kuma bɛɛ maaw bɛ se ka kisi a tɔɔrɔ ma cogo min na ECHO y'a yira k'a fɔ ko ayiwa ni dutigi minnu bɛ yen ni ayiwa fɛn b'u bolo limanaw k'u bɛ se ka ayiwa fɛn bila sen kan o ko min ma ko testament tɛ dɔwɛrɛ i bɛ se ka sɛbɛnni kɛ yanni ala ka wele ka se i ma k'a fɔ ayiwa nin ye karisa ta ye nin ye karisa ta ye sango maa minnu bɛ yen ni olu ye muso camantigiw ye yɔrɔ i b'a sɔrɔ sinamusomadenw limanaw olu tɛ bɛn ko la ni fa sara ka ban i b'a sɔrɔ ayiwa tiɲɛko kɛlɛ dɔw yɛrɛ bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ sariya ɲɛfɛ walasa ka se ka u bɔ ɲɔgɔn na o tiɲɛko kɛlɛ min bɛ yen n'o b'an ka du caman kɔnɔna la bi ECHO y'a yira k'a fɔ ayiwa a kan ka kɛ sababu de ye ayiwa yɔrɔ dɔ bɛ yen a kana se o yɔrɔ ma n'o ye sariya ɲɛkɔrɔla ye min ye Awa Samake ale yɛrɛ ye hakilila di nin ko in kan a ko nin waleya min filɛ nin ye ko dutigiw yɛrɛ de nɔ don dutigi n'a fɔra k'a fɔ fɛn b'e bolo e yɛrɛ tilennen tɛ i ka denbaya ni ɲɔgɔn cɛ yɔrɔ ne kɔni tɛ ka ban i bɛ se k'i sigi ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye o ye Awa Samake ale ka hakilila ye min ye maa dɔ fana bɛ yen ale fana ye hakilila di ale yɛrɛ n'o ye Aminata Jalo ye a ko olu yɛrɛ ka du kɔnɔ limanaw olu yɛrɛ fa o kun ye muso camantigi de ale ba o kun ye a fa ka muso fɔlɔ de kabi fa in nana tanya limanaw min bɛ tali kɛ ayiwa olu yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ a nana kɛ gɛlɛyaba ye ale yɛrɛ n'a balimaw ni ɲɔgɔn cɛ fo u taara ɲɔgɔn sɔrɔ sariya ale ɲɛma an bɛ don min na i ko bi Aminata Jalo in a ko tiɲɛ yɛrɛ la ka kan bi dutigi fɛn fɛn bɛ yen n'a fɔra k'a fɔ ko yanni ala ka wele ka se i ma ni fɛn b'i bolo i k'i jija i denw kana taa to ɲɔgɔn farafara la walima dɔw yɛrɛ ni bɛ se ka bɔnɛ a ko siratigɛ la limanaw ko ayiwa Aminata Jalo ko dutigiw k'a lajɛ u ka nin yɔrɔ lajɛ n'o ye testament ko ye u ka don u ka baaraw la min ye sariya tigilamaw ye limanaw min ye maître Koto Traoré ale y'a jira k'a fɔ ko bi na ayiwa tiɲɛko kɛlɛ n'i y'a ye a bɛ se nin hakɛ la limanaw min bɛ tali kɛ i b'a sɔrɔ dutigiw olu de ma ko in a ɲɛsigi n'o tɛ testament ye fɛn min bɛ yen n'a bɛ se ka kɛ sababu ye ka i yɛrɛ kɔmɔgɔw olu kisi wulikajɔ ma a ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ yɛrɛ ko i ma testament kɛ limanaw a kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ mun ye o ye k'a fɔ i denw olu bɛ se ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ sariya ɲɛma dɔ b'a fɔ ko fo ka hakɛ dɔ d'ale ma min ka ca ni tɔw ta ye yɔrɔ bɛn tɛna kɛ ko la o la ko hali maa minnu bɛ sariya tigilama minnu bɛ n'o ye notaire ye olu minnu bɛ taga bila a ko ɲɛma i b'a sɔrɔ olu fana ta bɛ a ko la yan'a ka taa se o bɛɛ ma ni dutigi ye sɛbɛnni kɛ k'a fɔ nin ye karisa ta ye nin ye karisa ta ye i b'a sɔrɔ sariya bɛ baara kɛ ni o de ye ɲagami ti o la ko o de bɛ se ka kɛ fɛn ye fɛn min bɛ yen n'a bɛ dutigiw kisi kɔlɔlɔ ma limanaw kunnafoni filɛ nin an ye nin bɔ les échos welewele kɔnɔ n'o bɔra yen an bɛ don phase de semaine l'indépendant kɔnɔna la limanaw l'indépendant y'a jira k'a fɔ ko min ye san kibaru san 2023 ye ko an ka jamana a bɛ n'a fɔ maaw bɛ se k'u sigi ni min ye nin ye ayiwa dolo dɔnba min bɛ yen n'u kama ko Musa Fɔnba yɔrɔ san o san ale bɛ san kibaruya di jamanadenw ma l'indépendant kɔnɔna la bi a jala k'a fɔ san kura min bɛ yen n'o bɛ k'u teriw ka gɛrɛ san 2023 Musa Fɔnba yɔrɔ laadala a bɛ to ka kunnafoni di ko san 2023 natɔ in kɔnɔna la ko diinɛ ɲɛmɔgɔw olu ka mankan bɛ sɔn ka caya kosɛbɛ Mali kɔnɔna la yan ani banmacimaw limanaw ko an ka jamana kɔnɔna la yan limanaw Mali bɛ se ka baara kɛ ni chiffre min ye k'o ye chiffre 2 de n'o ye chiffre de ye san 2023 ko Mali ni Russie cɛ limanaw u bɛ sɔn ka yakubaya kosɛbɛ ayiwa baara ɲɔgɔnya u bɛ sɔn ka san sɔrɔ kosɛbɛ Mali ni Russie jamana cɛ ko wa Mali ni Faransi cɛ fana a bɛ se ka kɛ Mali ni Faransi cɛ u bɛ sɔn k'u bolo bɔ ɲɔgɔn bolo pewu bɛnbaliya yɛrɛ u bɛ sɔn ka na Faransi ni Mali cɛ hali u bɛ sɔn k'u bolo bɔ ɲɔgɔn bolo baarako nasira ninnu na Musa Fɔnba y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ gɛlɛya dɔw bɛ yen olu bɛ sɔn ka na jamana mara taabolo la jamana ɲɛmɔgɔw k'u sigi ni o fana ye a jala k'a fɔ an ka finitigiw n'o ye faamaw ye olu fana k'olu bɛ sɔn ka dadigi kɛ banmaciw la kosɛbɛ ko nka ko mɛta tɛ a tɛ se ka kɛ ko mɛta ye Musa Fɔnba y'o kuma fɔ a ye laseli kɛ fana k'a fɔ ko ɲina limanaw ko saya bɛ sɔn ka caya dɛ na saya ninnu caman i b'a sɔrɔ a sababu bɛ bɔ bana walima kɛlɛ de la
o kɔfɛ ko jago ɲina jagokɛlaw bi sɔn u tɛgɛ nɔ kosɛbɛ jagokɛlaw ka sɔrɔ bi sɔn ka yakubaya ko min ye an ka diinɛ ɲɛmaw ye ani jadisiw olu fana ka mankan bɛ caya jamana kɔnɔna la an bɛ waati min na ko sisan ko nka Mali jamana marabaw n'o ye Mali faamaw ye ko jamanadenw bɛ u ka ko fɛla fɛn fɛn bɛ yen n'a bɛ yen i b'a sɔrɔ jamanadenw bɛ don a da fɛ min ye saraka minnu b'a la Musa Fɔnba ka fɔ la a ko jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka jiri minnu ɲini k'u ko n'o ye o ye ngunjɛ bulu ani zɔnɲɛ ani alajɔn ani fo ka taa se sunsunfin ma ko u bɛ se ka kɛ daga kɔnɔna la ka gabakuru dɔ bila a kɔnɔ ka sɔrɔ k'u ko ni o ye min bɛ tali kɛ n'i bɛ se yɛrɛ fana ko sagajigi jɛma ayiwa jamanaden min bɛ yen ni o se b'i ye i bɛ se k'o faga dimanche donya dɔ fɛ min ye jamana ɲɛmɔgɔw ye olu ka saraka ye mun ye ko sangaba tura n'o ye misi belebeleba ye sangaba tura o 7 k'u k'o faga walasa bɛn ani basigi bɛ se ka na Mali kɔnɔna la cogo min na jamana kunnafoni filɛ nin ye a ye nin bɔ l'indépendant ale kɔnɔna la o mana bɔ yen min ye le canard déchaîné ye an bɛ don a kɔnɔ a kumana jamana canard déchaîné ka jaw de bɛ to ka kuma ja ninnu ayiwa n'a kumana i b'a sɔrɔ a n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na an ɲɛ bɛ douaniers de la yan douaniers olu nisɔndiyalen don kosɛbɛ jamana ko sabu juillet kalo tɛmɛnen na u sera ka nafolo min sɔrɔ o de cayara kosɛbɛ miliyari 47 ayiwa douane yɛrɛ ɲɛmɔgɔ a n'a yɛrɛ baarakɛɲɔgɔnw u bɛ kuma na u bɛ ka hakilila falen kɛ dɔ y'i kanto k'a fɔ ko miliyari 47 ko ko ale kɔni kun danda la k'a fɔ ko nin bɛ sɔrɔ douane yɛrɛ ɲɛma a ko jamana yɛrɛ bɛ lahala min na ko ni Ala sɔnna ko a bɛ layidu ta u ye laɲini min kɛlen don ko u n'a dafa dɔ y'i kanto ko DG an b'i fo kosɛbɛ ɲɛmɔgɔya a bɛ kɛ tan dɔ de o b'a jira k'a fɔ limanaw juillet kalo yɔrɔ ale ye waati gɛlɛnba de an ka jamana kɔnɔna la yan ko a ka gɛlɛn douane ka se ka ni ɲɔgɔnna nafolo sɔrɔ ko nka u sera k'u jija miliyari 47 u y'o salo ka na an ka trésor ale kɔnɔna la limanaw an b'a kun cɛ ni min ye o ye gouvernement ministre dɔ bɛ yen limanaw ko ayiwa nin wagati in na ale kɔni tɔgɔ fɔn bɛ yurugu dɔ la limanaw ko Asimi Goyita ka ministre dɔ bɛ yen ayiwa a bɛ n'a fɔ ale tɔgɔ bɛ yurugu dɔ la maa wɛrɛ tɛ an ka lakanako ministre de don n'o ye ayiwa protection ministre malien de la sécurité et de la protection civile général de brigade Daoud Ali Mohamedine limanaw ko nin waati in na tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ n'a fɔ a tɔgɔ bɛ ko dɔw la ko minnu bɛ yen n'a tɛ furanjɛla fanga a tɔgɔ ja d'a ma kunnafoni sɛbɛn dɔ yɛrɛ bɛ ale de kun ye nin ko in lakale n'o ye 22 septembre maaw ye o y'a jira k'a fɔ finitigi ɲɛmɔgɔba min filɛ ni ayiwa ale de bɛ an ka lakanako kunna bi ko a bɛ n'a fɔ a ye sugubulon dɔ de di sugubulon in bɛ t'i jɔ miliyari 24 ɲɔgɔnna de la limanaw sugubulon in ko a y'a di o y'a sɔrɔ a ma sariya foyi labato yɔrɔ n'a fɔra k'a fɔ marché bɛ di i b'a sɔrɔ taasira dɔw de bɛ yen sariya de b'a ko la ko nka ko a bɛ n'a fɔ minisiri in a ma nin taabolo ninnu si bato ko wa a y'a di société dɔw ma société minnu n'olu ni gouvernement yɛrɛ ka surun kosɛbɛ waati min na ni fasiri bɛ kɛ limanaw o y'a sɔrɔ an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna la gɛlɛya dɔ bɛ yen jamanadenw bɛ ka kulo gɛlɛya min bolo n'a fɔra k'a fɔ ko furanjɛla fanga ko yɛlɛma ka don jamana kɔnɔ minisiri dɔ bɛ yen min bɛ o furanjɛla fanga in baara la o tɔgɔ ka taa ye nin na yani ayiwa jamanakuntigi ale ka se ka jaabi di nin ko in na ayiwa jamanadenw kɔni sigilen don ka nin affaire in a bɛ taa laban min na jamana kunnafoni filɛ nin an ye nin bɔ canard déchaîné kɔnɔ a bɛ dansigi kɛ gafew lakali la an b'aw fo ka aw waleɲuman dɔn ni Ala sɔnna an na ɲɔgɔn sɔrɔ sini gafe kuraw mana bɔ k'o lakali aw ye a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.